bɔlen no ana sanga ani wagati mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ka wagati togoya la k'a fɔ aw ɲɛna aw bisimila tugun aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ émission ye min labɛnnen don mali kunnafoni.net fɛ émission in sigikun tɛ dɔwɛrɛ o k'aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to f'aw sigiyɔrɔ la bi an ka wele sera an ka belebeleba filaw ma bamananw ka kuma dɔ don ko mɔgɔ k'a ye yɛrɛ de da an b'an ka ɲininkaliw tɛngu la pour que aw ni ni an bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na n balimakɛ ɲankuma yani ka kuma daminɛ n bɛ ala fo ka ala barika da bon ala mun ye bi donba yira na an ka na ni kɛnɛ sanuman kan n'o ye kunnafoni TV mali kunnafoni bon o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ Fatimu yɛrɛ fo n bɛ Bɛti Frɛd fo n'o ye Gima numéro 3 ye bon o tɛmɛnen kɔfɛ n b'a layɛbaga bɛɛ fo donc ne tɔgɔ yɛrɛ ye Baliko Danbele donc ka bɔ Kalabanko n balimakɛ ɲankuma an b'a ni ɲankuma segi tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye ok an b'an filɛlibagaw fo minnu courage bɛ minnu na k'an filɛ surtout yɛrɛ ka bɛ to k'an filɛ ka to ka abonné an ka page kan n'o ye an ka yɛlɛ donc an ka foli bɛ bɛɛ ne yɛrɛ tɔgɔ Abi Jalo mais u bɛ n wele comédie tɔgɔ Petit Gimba numéro 3 n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ ka bɔ Kabala donc an ka foli bɛ bɛɛ an bɛna taa an ka foli b'i yɛrɛ aw y'an ka wele jaabi a diyara an ye ayiwa an filɛlibagaw ani ni belebeleba ninnu ne bɛ ɲɔgɔn bolo minnu ma abonné aw ka commentaire baden b'a kɛ pour que an ka vidéo nataw aw ka n'o loupé cogo si la ayiwa an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye welcome o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di bon franchement parler gamtiga mane bon yan daga to wada Baliko la mo fu ne le ko sanke parce que zanga on kadni ko jugu ba de ngono ben nga fan bon ne zanga film do le ko côté ba bon wa so nga dogon to ko zanga la dige parce que zanga fasadun do ne ra fasadun donc no ko to la dige bo be ba kala ma ko dem sena be mo la bon ne be wele zanga mais zanga sara do nga ne to ko ba zanga la do ne fana ga belo wa shingri c'est ça le communauté to ko de belo ko ali shini ayo familial solo la ndali malam flel boko fene familial solo Gimba Tura ouais o to en soro la to godi ne ka tɔgɔ in tiɲɛna ne ka tɔgɔ in sɔrɔla balani fɔra de la depuis n ka dɔgɔ n bɛ to ka dɔn kɛ i b'a dɔn n malo ka dɔgɔ toro fɔlɔ ne yɛrɛ tun bɛ maloya hali ni n tɛ se ka ɲɛ jɔ mɔgɔ ɲɛ la tellement n bɛ maloya mais balani fɔra taga ne nana to la n bɛ to ka dɔn kɛ fɔlɔ ne tun bɛ wele ko Arafati Jiji Arafati tun bɛ ne wele la voilà mais don dɔ n nana n jɔ balani kɛnɛ kan ka Gimba ladege don min n'o kɛra an ka cɛ dɔ bɛ ko Jije Wara Ala ka hinɛ la donc ale de kɛra sababu ye ka tɔgɔ in danna n'o ye Gimba numéro 3 ye donc Gimba numéro 3 sɔrɔ cogo filɛ nin ye n fɛnɛ to la n bɛ to ka Gimba ladege balani fɔrɔ la fo ka n'a se bi ma donc Gimba nacogo de filɛ nin ye ayiwa faamuyali sɔrɔ la Gimba ni Baliko aw yɛrɛ bɛɛ b'a kalama Mali bɛ dingɛ belebeleba de kɔnɔ bi dɔw ko ko bɔ a k'a bila dɔw ko ko bɔ a t'a bila an b'a daminɛ Baliko la kumakan jumɛn de bɛ Baliko bolo pour que basigi bɛ se ka na Mali yɛrɛ kɔnɔ cogo min na bon ne ka faamuyali la wa hakilina tɛ kelen ye dɛ n bɔtɔ yan mɔgɔ na taa n kunbɛn bon ne kɔni hakilina ye mun ye wa k'a bila wa kana bila bon déjà an bɛ yɔrɔ min na sisan le président élu démocratiquement bon a kɔni man ka wuli parce que an de voté dɛ donc ni voté mɔgɔ ye f'a ka san ka dafa mais ni mɔgɔ y'a laɲini fana i ka wuli i bɛ wuli bon n'a sɔrɔ fana i ka ɲi u b'a dɔn n'a sɔrɔ i ma ɲi fana o kelen don donc an bɛɛ y'a tɛ gɛn bon kɔfɛ tuguni an mɔgɔ kelen tilala ka taa kunbɛn bon déjà ni Buhari k'a lajɛ sa n'a bɛ se k'a bila a k'a bila n'a se k'a bila fana tiɲɛ na kɔni a ko tɛna dabila parce que ne ɲɛ b'a la farafin mana don ko mun na o y'an ka taa de an ka cɛ o wulujɛ ni n ka cɛ ok mais an bɛ dugawu kɛ basigi Ala ka di an ka jamana ma an ka hɛrɛ bɛ mun na Ala k'a nɔgɔya amina ya rabbi
ayiwa Gimba kumakan jumɛn de b'i fana bolo Mali ko y'a kɔni ɲagaminen don a ɲagaminen don lafiya tɛ maa si kan bon fantanw de ka degun ka dugun n tɛ sunɔ faamaw lafiyalen don ni y'a ye Buwa kɔni y'a denw caman bɔ Mali la bi parce que a b'a dɔn basigi tɛ Mali kɔnɔ bilen parce que an fantanw de sɛgɛnnen don fɛn tɛ maa si bolo san bɛɛ lajɛlen ni gɛlɛya de bɛ ɲɔgɔn na f'an k'o de faamu mais Buwa fɛnɛ tiɲɛ yɛrɛ an jɛra ka campagne k'a ye bolodenkɔni kelen o tɛ bɛlɛ ta i mana dɛsɛ cogo o cogo ni jama kelen min jɛra k'i sigi n'o jama kelen tilara k'a fɔ k'u t'i fɛ a essaye k'a bila jakuya tɛ mankan tɛ maa minnu bɛna sa i nɔfɛ sini lahara jɔ dɔ bɔ a kiti ka gɛlɛn dɛ k'a fɔ k'e tatɔ yan fɛ ka ninnu tatɔ lajɛ yan fɛ a kiti ma nɔgɔn ne Buwa dɛ donc k'i miiri Ala ma se bɛ hadamaden cogo o cogo mais se bɛ Ala ye i y'a faamu ne kɔni tɛ Mali kɔni Ala ka basigi Ala ka hɛrɛ d'a ma Ala ka a kuncɛ ɲuman Ala k'o d'a ma cɛ jɔrɛ e Buwa tɛ ka sɔn ka bila président Kadogo i b'o fɔ dɔɔnin n'a fɔra ka sira tigɛ e la fo yanni yan cɛ i kelen pe ni danga t'i kɔ o dumuni bɛ d'i ma o tɛ si b'i bolo hali ni bɛ taa fɛn in kɔnɔ ɲɛgɛn kɔnɔ ka cɛ mɔgɔ de bɛ dayɛlɛ ye a banna cɛ Buwa cɛ yɛrɛ la ayiwa an tɛ yɛlɛ an ka yɛlɛ an b'a daminɛ Beliko la ok sadi diɲɛ kɔnɔ galontigɛ filɛ galontigɛ ma ɲi dɛ non galontigɛ ma ɲi sadi ne terikɛ dɔ de bɛ yen ale tɔgɔ ko Baba Jariso maraka don bon Ala y'a kɛ Ala y'a nɔgɔya ye a taara Faransi mais yan'a ka taa a ba y'a fɔ a ɲɛna ko Baba Jariso n'i taara Faransi Faransi ka gɛlɛn dɛ mais i b'i kɔlɔsi adamaden mana fɛn min kɛ i b'o ɲɔgɔn kɛ parce que n'i taara mɔgɔ ka jamana kan n'i t'a ɲɛ dɔn mɔgɔ layi bon marakɛ taara Faransi san 1 san 2 san 5 san 10 ale sina ka taa yɛrɛ sɔrɔ restaurant ba dɔ kɔnɔ ale taara sɔrɔ yen fana a bɛɛ de tubabu ale dɔrɔn de farafin bon a taara k'i sigi restaurant na k'i sigi Pascal kɛrɛfɛ Pascal ye sɛ san a ye sɛ san o ye makɔrɔni san a ye makɔrɔni san o ye namu san a ye namu san c'est à dire Pascal ye dumuni san Baba Jariso fana y'o san donc Pascal de yɛlɛma dɔrɔn k'a ye Baba y'ale ka dumuni ɲɔgɔn bɛɛ san cɛ fana fâché et toi là ce que je vais te dire pour la dernière fois le terrain que je vais prendre quand tu prends je te dis wallahi cɛ o fɔ dɔrɔn ka jɛ Baba sina k'i sigi dɔrɔn k'i ɲɛ kumu ka cɛ ka français y'i sigi dɔrɔn ko Pascal garçon il faut me donner un boisson Fanta orange hein ok bon Baba y'a sigi ale bolo sisan ni dumuni bɛɛ kɛ n'i ma boisson min dɔrɔn i bɛ sa ale siranna ale fana sinna ko garçon il faut me donner un boisson Fanta Martin ale ma wɔrɔ bilen Beliko jɔnni y'a fɔ sisan ko galontigɛ ma ɲi galon kɛra cɛ yɛrɛ la nin kɛra Beliko i t'a to an ka ji d'i ma parce que ale mun taara ale yɛrɛ y'a fɔ ne ɲɛna ayiwa an bɛ tɛmɛ n'an kɔ Gimba an b'i bolo n b'a f'i ɲɛna galontigɛ nafa b'a la u b'an filɛ malankolon de n tɛ sunɔ u k'an ka den ɲɛnamaw d'an ma mais musokɔrɔbaw parce que musokɔrɔbaw filɛ musokɔrɔba dɔw bɛ n'u bɛ siran saya ɲɛ parce que ne mamuso bɛ yen tellement que saya y'a tana ye n'a mɛnna diɲɛ yɔrɔ ko saya bɛ yen o don a b'a ka minɛn cɛ ka bɔ yen ja ale bɛ furufuru feere sɔgɔmadanin fɛ i b'a dɔn an denmisɛnninw an mamuso ka d'an ye an bɛ to k'u wele k'u dalabɔ o y'a sɔrɔ téléphone dɔ b'a bolo sɔgɔmadanin fɛ an de solila k'a dalabɔ k'a wele depuis téléphone sɔnna dɔrɔn a ye téléphone ta allo ne ko somɔgɔw dun nse baasi foyi tɛ yen n ko furufuru feerela Kaja don ale don jati furufuru jɔli la n ko ayi an tɛ furufuru kɔ bi o tuma mun de kɛ n bɛ sa a y'a ɲɛfɔ ne tɛ n sɔnbɛri ka cun dɛ ne ko ma n k'a sumaya n b'a f'i ye dɔɔni dɔɔni n'aw tɛ furufuru kɔ aw bɛ min kɔ a y'a fɔ ne ko n ko mɔgɔ dɔ banna n ka yɔrɔ la an b'a fɛ kana su ko e ko cogo di maa mɛn kosɛbɛ se k'a kan ne ko mɔgɔ dɔ de banna n ka yɔrɔ la n b'a fɛ kana su ko i bɛ tiɲɛ dɔn n bɛ furufuru feere k'a tɛ tiɲɛ ma mais depuis Ala kan da su ye fɛn o fɛn ne t'a dɔn depuis n wolola ma su kɔni tɛ su jatigi dɔn t'a dunna dɔn wa n'i ye wele nin kɔ n'i ye wele numéro nin kɔ n bɛ n to yan k'i sɔrɔ yen kana wele bilen dɛ depuis Ala kan da n tɛ su ko
ngo tiɲɛ la a tɛ tɛmɛ ala ta kan a tɛ tɛmɛ ala ta kan hakilila jigin filɛlibagaw ye k'a fɔ aw sɔgɔlen don aw ka téléso mandi de la n'o ye mali kunnafoni.net ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko jamukan mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ jamukan in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye o k'aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to faw sigiyɔrɔ la émission in bɛ tɛmɛ chaque lundi à partir de 18h sur mali kunnafoni.net bi aw ka nisɔndiya kama an ye wele bila Gimba Tura de ma ani Belko an bɛ tɛmɛ n'an ka kow ye n'ala sɔnna an b'a ko kan kow bɛ yen dɛ Belko ka fan dɔ ye question posée ko fɔlɔ la Belko kunsigi kun ka jan ko f'i kun b'a minɛ ni barɛti ye ko mɛ ko sisan nɔ u ɲɛ b'a la coiffure changera ko mun nana ni o ye fo dɔw yɛrɛ filili ma bon tiɲɛ yɛrɛ la n kunsigi n y'a bon yen a ma jan yɛrɛ mais ko bɛɛ n'a waati don bon kunsigi ne y'a bila en 2002 depuis depuis en 2002 ne y'a bila o y'a sɔrɔ n ye concours de INA kɛ n y'o sɔrɔ n y'o kɛ n kalo la donc n ye kunsigi yɛrɛ diyara ne ye kun yɛrɛ la n ye plus dɔ sɔrɔ la paix et la réconciliation i y'a faamuya o mu tɔgɔ bɔ Mali la don o tant que n'o ma bɔ président IBK tɛ bɔ i y'a faamuya donc plus bɛɛ ne don o la n ye baara kɛ ni Koma fana ye n ye plus caman kɛ ni Koma ye ani Samata tu vois bon mɔgɔ in dɔn ni kunsigi ye bon n ye lɛbugu fana kɛ ni kunsigi mɔgɔ bɛ n dɔn n'a ye mais depuis n ye kunsigi bɔ n kunna mɔgɔ caman man dɔn mɔgɔ caman filila ma mais n y'a bɔ kun mun na parce que kunsigi commencera ka a commencera ka teli lo bɔ quoi Belko telu voilà jim fana y'a bɔ yen bon n ko ni ma nin bɔ yen n ka perdre a tɔ la ka gɛn ka perdre jumɛn na jumɛn i n'a fɔ a tɔ la kɛ ayi a tɔ in de dɔn ayi n ye dɔɔnin de bɔ a la donc ka sɔrɔ ka kɔfɛ quoi parce que a sirilen ta a bɛ sama de e bɛ na wa sama ni ɲɛda ni bɛ tigɛ tigɛ Belko e ka réponse in a ma ne la convaincu kosɛbɛ Bati e ma da la Belko an ka n'an dogo ɲɔgɔn na an ka ko nin dɔw fɔ sa an bɛ plateau de kɛ o tɛ foyi kɛ ou bien e fana tɛ mɔgɔ la mɔla de sa bon tiɲɛ yɛrɛ la fiançailles de y'a to n y'a bɔ tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛ yɛrɛ fiançailles de y'a to n y'a bɔ olu fɔ a bɛ cɛ fana sa cɛ bɛɛ bɛ ka ne sa mais ko sa ayiwa Gimba i ni comédien tɔw cɛla bɛ cogo di bon vraiment ne kɔni fɛ comédien bɛɛ ka di ne ye kɛlɛ tɛ ne n'a si cɛ an ka di an bɛ ɲɔgɔn wele an bɛ cɛtiriw kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ si juguya tɛ n kɔnɔ bon fo n'a sɔrɔ juguya bɛ min kɔnɔ n t'a dɔn ni juguya bɛ min fɛnɛ kɔnɔ o ka yafa n ma parce que hadamaden i mana k'i ka ko la cogo o cogo i b'a sɔrɔ i ko man di dɔ ye i b'a sɔrɔ i ko ka di dɔ ye parce que an baara kɛ ɲɔgɔn dama de don donc ni donna min gasi la o ka yafa n ma n tɛ sinon ne kɔni kɛlɛ tɛ ne fɛ mankan tɛ ne fɛ mais wariko ta fan fɛ o de bɛ mɔgɔ caman ni mɔgɔ bila ɲɔgɔn na ne kɔni wariko tɛ ne ni mɔgɔ bila ɲɔgɔn na hadamaden en tant que i sen ka kɛnɛ i bolo ka kɛnɛ ni bɛ dɔ sɔrɔ k'a don ala fo i k'a barika da tɛ sinon kɛlɛ tɛ ne ni maa se ne ni comédien bɛɛ ka di wa n b'a bɛɛ fɛ Belko i fana ni comédien tɔw cɛla bɛ cogo di bon franchement parler bɛɛ n'i ka faamuyali don sinon ne kɔni vraiment ni mɔgɔ y'a daminɛ hali sini n'a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo wa bɛɛ ka numéro bɛ n kun ni mɔgɔ bɛ mun na ka jeune mun ye n b'o wele an b'a kɛ fo n'a kɛra n'a tigi ma temps sɔrɔ i y'a faamuya bon mɔgɔ bɛ se ka kuma dɔ sɔrɔ k'a fɔ i ni i comédien ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ i y'a faamuya sinon ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la baasi tɛ ne ni mɔgɔ si cɛ wallahi vraiment parce que Mali comédien bɛ ɲɔgɔn fɛ pour ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ i bɛ fana foyi tɛ ne ni mɔgɔ cɛ wallahi faamuyali sira la ayiwa Gimba Belko bɔra ka fɔ sisan nɔ fiançailles de y'a to ale y'a ka kunsigi in bɔ yen nɔ i kana fɔ sa cɛ fana sa cɛ ayiwa i fana furulen don wa n furulen don mariage kɛlen don mariage ma kɛ fɔlɔ furusiri kɛra a tɔ tora mariage ye n'ala ma si jɔ ka san ɲinan san bɛ ban yɔrɔ ni mariage ma kɛ san wɛrɛ an b'a préparer Belko i fana i ka mariage kɛlen don ou bien i tɛ tiɲɛ fɔ non mariage ma kɛ furusiri dɔrɔn de kɛra n'i y'u ka mariage kɛra i bɛ ko kɛ Belko e y'i munumunu ale m'a munumunu ale y'i tilen ka tiɲɛ fɔ ɲɛ an ka taa i fana i ka mariage kɛlen don wa ou bien bon tiɲɛ yɛrɛ la Fatimu cɛ comédien kɔni wari tɛ comédien kun wari tɛ comédien kun wari b'an kun de
oh ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne m'a bɛɛ kɛ sa a bɛɛ ma kɛ faamuyali sɔrɔ n t'a fɔ n ye mun kɔni kɛ n ye dɔ kɔni kɛ mais n t'a bɛɛ kɔni fɔ mais mun kɛra t'o fɔ dɛ mun ma ɲɛ fana t'o fana fɔ Deli ko e bɛ ka kumaw fɔ ka tɔw bila kɛrɛfɛ o man di ne ye de quoi parce que ni nana fɔ mɔgɔ tɛna n'an dɛmɛ mɔgɔ b'i dɛmɛ sa an ka taa n ka bɛ plateau de kan ni kana to ka kumaw kɔrɔkɔrɔ olu man di ne woro 3 bɔra woro ba bɔra Palisi fana bɔra sa tɔ ye kun ye de misi sɔngɔ ayiwa ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya a banna aw yɛrɛ dɛmɛ an kana o ye mɔgɔ ka kogo kɔfɛ ye dɛ ni a ka ɲi an bɛ plateau de kan a y'a bɛɛ fɔ ka ban e yɛrɛ b'a dɔn artiste kɔni muso kɔni artiste ni muso tala ye ɲɔgɔn ye dɛ madame k'o mɛn i da madame yɛrɛ b'a dɔn k'o bɛ ayiwa Belko diɲɛ baara o baara n'i b'a la i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ don min ko bi gɛlɛya jumɛnw de bɛ yɛrɛ kan baara in kɔnɔna la bon gɛlɛyaba b'a la an ka baara in parce que kuma dɔ la bon i b'a dɔn ni teri t'i bolo teri mun n'a par exemple mɔgɔ min b'a fɛ ka kɛ dɔ b'a fɛ ka don araku la sisan i b'a sɔrɔ a terikɛ dɔ bɛ yen mun ye bitimɛkɛ de ye u bɛ wuli ni ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ i y'a faamuya hali n'a tigilamɔgɔ tɛ se mais u kɔni dɔ kɛ bon an comédiens bon i se k'i to jeu la k'i bɛ yɛrɛ filmer bon hali ne ko i b'a kɛ i ka téléphone na a tɛ ɲɛ o f'i ka mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min b'i filmer n'i bɛ ka sketchiw kɛ i b'a faamuya donc k'a bila réseau kan bon bi bi in na matériel ko de b'anw na parce que ni matériel b'i yɛrɛ bolo a bɛ se k'a to i b'i yɛrɛ filmer wala k'i ka fɛnw bila réseau kan sinon kɔni an ka baara yɛrɛ sɛgɛn min b'a kɔnɔ yɛrɛ o ye appareil ko de matériel ko de parce que mɔgɔ dɔ fana bɛ yen i b'a wele a ka ɲi ka fɛn filmer i b'a sɔrɔ tigilamɔgɔ tɛ taa sɔrɔ ou bien wariko b'a tiɲɛ sinon kɔni ne ka gɛlɛya kɔni Ngima gɛlɛya jumɛnw de b'i fɛnɛ kan an bɛ don min na ko bi ne b'a ye kumaba fɔ nin ye dɛ gɛlɛya an ka baara in kɔnɔ a tɛ ban depuis an y'a daminɛ n ma tɔw fɔ dɛ ne n bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi dɔɔnin n tɛ sɔn a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ gɛlɛyaba de b'a kɔnɔ parce que hali minnu b'i wele ka taa ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ la i teriw karisa an yɛrɛ dama de don t'a la o ne y'a daminɛ cogo min e t'a dɔn n'i y'a ye e bɛ ne wele k'an yɛrɛ dama don n ye baara dɔ de kɛ o de y'a to i sɔnna n ye o mais an fɛ mɔgɔ de tɛ valeur don i la i b'i ka sɛgɛn ni ka tiriki tɔrɔgɔni kɛ mais don min ni ala nana i kɛ fɛn ka sanga d'i ma o mɔgɔ kelenw bɛ tila ka boli nɔfɛ dɛ an ni karisa bɛ tan an bɛ tan anw bɛ nin bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mais sisan o bilama lajɛ o kɛra fɛn ye fɛn sɔrɔ wari k'o tɛ débat bɛ duguma waati min i kan k'a dɛmɛ de n'a kɛra fɛn ye don o don wala a tɛ ɲini kɔ artiste tɛ fitiriwale jamais de la vie comédien tɛ fitiriwale i mana sɛgɛn cogo o cogo ni hɛrɛ nana don o don an ka jɛ an ka hɛrɛ don ɲɔgɔn fɛ mais malien t'a fɛ mɔgɔ fɛ bon petit frère i ye kuma min fɔ nin n bɛ dɔ fara a kan an ka baara in tiɲɛ yɛrɛ la i y'a fɔ cogo min na o b'a la i b'a dɔn i ni mɔgɔ min wulila ɲɔgɔn fɛ c'est vrai i y'a tigilamɔgɔ dɛmɛ tiɲɛ don mais mɔgɔ dɔ b'an wele k'an ka taa jeu la balani ou bien kɔɲɔ ni fɛn la i bɛ taga c'est vrai mais n'i bɛ taga i nɔgɔlen ma taa o i bɛ wari de ɲini an bɛ wari bɔ yɔrɔ min na ala de b'a dɔn i y'a faamuya donc i b'o wari ni ɲini i bɛ taa jeu la bon mɔgɔ dɔw b'i kɛ mɔgɔ lankolon fana an ka baara in kɔnɔ mɔgɔ lankola tɛ an ka baara in filɛ bɛɛ se ka kɛ koyi misi bɔ ni doroki bɔ in wala bɛɛ se ka kɛ mais an b'a kɛ parce que a ka d'an ye a kanu de b'an na donc e taara ko fati min par exemple e ne bɛ ɲɔgɔn dɔn e ka ne wele ko n ka taa i ka jeu la bon vraiment mais i b'a sɔrɔ o se ka wari ko f'i ɲɛna mais n bɛ taga hali transport an ni m'a f'i ɲɛna kɔni i kan ka se k'a di i b'a sɔrɔ a tigi ye juru de ta e t'a dɔn a ma juru ta e t'a dɔn bon a bɛ tila ka t'o de sara tuguni bon a laban yɛrɛ i bɛ taga i bɛ na i bɛ taa an na tigilamɔgɔ ye wele bilen tuguni i tɛ sɔn ka taa donc n'i ban ka taa a bɛ sɔrɔ a fɔ ko i y'a ye ɔ sisan a dɔnna sisan i ma cɛ ni yɛrɛ ye k'a sɔrɔ n ka cɛ ne de ye fini san ka di ne ma u bɛ nkalon bɛɛ ta ka da i la o b'an ka baara kɔnɔ dɛ ayiwa an tɛ yɛlɛ an kɔni an bɛ yɛlɛ o an bɛ sen ta la Nagimba la ok problème t'a la i b'a dɔn jeliya man jugu mais fantanya bɛ mɔgɔ bila jeli la ne ni ala cɛ fantanya bɛ mɔgɔ bila ko dɔ la ka sɔrɔ i seko tɛ n ka fila jeli bɛ yen mais fila hɔrɔn jeli n'i ye dɔrɔn fantanya ka baara don tellement que an sigida la fulakɛ dɔ b'an kɛrɛfɛ ko Amadi a n'a muso n'a fɔra denkuni bɛ yɔrɔ min kɔɲɔ bɛ yɔrɔ min o b'u pan ka taa yen u t'a ɲɛɲini u t'a foyi olu kɔni ka se kɛnɛ na ka micro minɛ dɔrɔn ka fila fɔ pour que u k'u dahirimɛ sɔrɔ
mais ni do kɔɲɔ bɛ mara carré kɔnɔ olu m'a ɲɛɲini u m'a foyi debu bɔra carré kunna dɔrɔn muso yan'u ka gɛrɛ mɔgɔ la parce que u b'a fɛ jama k'a dɔn k'u bɛ na muso bɛ sin k'a fɔ ko kɔkɛ i jɔ ŋa kan duma fili dɔɔni walasa jama k'a dɔn k'an bɛ sira la ka na muso bɛ sin k'a fɔ sɔɔri Allah jama a y'aw jɛ nka an bɛ nalen de b'o fɔ dɔrɔn bɛɛ b'i kɔfilɛ k'u lajɛ ani fulakɛ bɛna ka don kɛnɛ la dɔrɔn u bɛ micro sɔrɔ dɔrɔn u bɛ fasada daminɛ ka fasada daminɛ fulakɛ ale tɛ se fɛn wɛrɛ la ale bɛ dɔɔnin kɛ donc muso bɛ sori wele muso to sori wele dɔrɔn cɛ bɛ ka dɔn dɔrɔn cɛ de y'i pan sanfɛ a jigitɔ dɔrɔn paf ja baara tiɲɛna muso minnu bɛ kɛrɛfɛ olu bɛ ka lajɛ ala fulakɛ kɔni a b'a kan bi fulakɛ n'a ye ɲɛsin yɔrɔ fɛ mɔgɔ bɛ kule n'a ye ko dɔn fɛ u bɛ kulo bɛ fɛn muso de yɛlɛmatɔ ɲɛ ni fulakɛ bɛnna dɔrɔn baba i ye réseau bila mɛnna an ɲɛ tɛ jama la o bɛ ka kule cɛ y'i kun jigin dɔrɔn ko depuis nin waati dɔ fiɲɛ dɔ ye ne fili ne fɛ n ko fiɲɛ duman don jaja baara tiɲɛ don a bolo y'i pan ka filanan kɛ dɔrɔn janga orange money dalen don subhanallah SMS bɛ ka ɲɔgɔn conseil bɛ ka ɲɔgɔn conseil sira la ne ko fulakɛ ngi cogo don ko fantanya ma ɲi dɛ fantanya wa ala ka bɛɛ kisi fantanya ma ayiwa bel ko ami bolo i b'a dɔn e ye fila ne yɛrɛ fila ye ou bien e tɛ fila ye ne tɛ fila yɛrɛ ne kɔni ye jalo ye an bɛ tɛmɛ filaya kɛrɛfɛ dɔɔni ka tila ka na wala fulaw tɛ kun bɛ sira la an ka fulaw ta sa i fulaw ta o de ka di ne yɛrɛ ko bɛ dɛ cɛ est ce que a b'a kalama ne mɔkɛ ale kulo ka gɛlɛn kojugu n'a fɔra ko fɛn min man ɲi ale b'o de kɛ awɔ ne mɔkɛ bon sisan ale de ala minɛ k'a muso bugɔ ale y'a muso bugɔ sɔɔni sera dɔrɔn bɛtariw da bon i b'a kalama kɔni ale y'i muso bugɔ sɔgɔmada fɛ donc i bɛ se ka temps dɔ sɔrɔ k'a nɛgɛ nɛgɛ yanni 20h cɛ ale ala minɛ k'a bugɔ 20h yɛrɛ waati bon ale y'a bugɔ 20h i taara ka t'u da sa u dalen 0h 1h 2h dɔrɔn ne mɔgɔ y'a falikɛba wulila cɛ falikɛba wulila dɔrɔn ka cɛ ne mɔgɔ sina ka kule Allah falikɛba kana muruti dɛ kana muruti dɛ i siri bagasi tɛ yan wa falimusoba tɛ yan k'i siri ni dun murutira o tɛ kuru kɔnɔ k'i siri dɛ o y'a sɔrɔ muso dalen don ka cɛ muso ta b'a kɔnɔ muso sina kɛ to Allah Allah ko kɛ jɔn y'a fɔ i la ko fali siribaga tɛ yan hey ko kɛ jɔn y'a fɔ ne ko fali tɛ kuru kɔnɔ yan hey ko kɛ sabali dɛ n'a ma kɛlɛ la kɛlɛ kɛ ni fali b'u ka kɛlɛ la fana fali b'u ka kɛlɛ kɛ cɛ sa fali b'u ka kɛlɛ la ko mɔkɛ fana b'a kɛlɛ la Belko Allah an filɛlibagaw ko bɛ bi dɛ n bɛ hakili lajigi i b'a dɔn sa musomaninw filɛ kɔnɔ tiɲɛ ka d'u ye non tiɲɛ don ayiwa parce que n'a fɔra a ka kɔnɔ tiɲɛ dabila a tɛ sɔn kɔnɔ tiɲɛ ba fila a man ɲi den dɔ bɛ yen o tɛ faga ni min faratɔ la o b'i fa o b'i fa dɛ tɛ musomanin dɔ de ye kɔnɔ ta ale essaye k'a b'a tiɲɛ bɛɛ y'a fɔ a ye ko karisa nin den in to yen n'i ko bɛ nin tiɲɛ nin b'i se kungo ma a ko non ko n'ale m'a tiɲɛ k'ale bɛ malo sigida la mɔgɔw ko problème t'a la a bɛɛ fura sugu bɛɛ ta ko ka ni bula ni fɛn ninnu a b'olu ta fo ka na kɔnɔ giriya muso jigin waati sera o taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la muso y'a yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ min den bɔtɔ ni bula de bɔra bula gulonnen b'a kan na jumɛn bula a tigɛ kurulen o y'o waga a y'a sɔrɔ paracetamol ni fɛn baden b'o kɔnɔ den sen mɔsɔlen o y'o bɔ ɲɔgɔn na a y'a sɔrɔ coca-cola kurulen b'o senfuracɛ la ko ka kase baden o de b'a to musomaninw n'a ma fara kɔnɔtiɲɛ na den b'i lebu parce que i ye fɛn fɛn kun a kan n'a nana n'a bɛɛ bɛ na ɲɔgɔn fɛ Gimba cɛ ne yɛrɛ kɔnɔ bɛ ka dimi n ka nin jisuma de b'aw bien non a ka ɲi ne y'a kɛ boisson sumalen kɔnɔ o ka fisa ni mɔgɔ ninnu bɛ nkalon tigɛ koyi masa ayiwa Belko i bɛ ka inspiration sɔrɔ cogo di bon tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ ka inspiration sɔrɔ cogo min na souvent n bɛ sigi n bɛ mɔgɔ layɛ à travers de ça n bɛ se k'a sɔrɔ bon kuma dɔ la fana n yɛrɛ n bɛ miiri cɛ n bɛ miiri dɔrɔn sa n bɛ miiri bon n bɛ miiri n bɛ to k'a dilan kana dilan kuma dɔ la fo n bɛ to k'a fɔ kuma dɔ la bon n'i tora fɔli la a bɛ to k'i yɛrɛ layɛlɛ donc ne kɔni bɛ n ka idée sɔrɔ ten mais pour que k'a sɔrɔli teliya
bɛ to ka mɔgɔw layɛ bɛ gɛrɛ mɔgɔw la bɔrɔkɛyɔrɔw la o de jagoya de n'i kɛra comédien kɔni i bɛ gɛrɛ mɔgɔw la u b'i fa nɛni u b'i ba nɛni u b'i kɛ cogo cogo i b'o to yen nɔ mais i bɛ mɔgɔ layɛ à travers de ça donc ne bɛ n ka idée sɔrɔ o kɔnɔna na. faamuyali sɔrɔ la Gimba i fana b'i ka inspiration sɔrɔ cogo di. o de b'a to i ye kumaba fɔ nin sabula hadamaden an bɛ baara min na foyi tɛ tɛmɛ a ka réfléchi kɔ an bɛ hakili jagabɔ min kɛ nin ko la Ala dɔrɔn de b'a dɔn mais baroda yɔrɔ ninnu na i bɛ kuma dɔ paro dɔw da i b'a fara ɲɔgɔn kan k'a dilan k'a k'i ta ye ou bien soit action dɔ bɛ passer ɲɛna i b'a dɔn du kɔnɔna la action ka ca fa ni baw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a caman ta olu ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ na ne kɔni tuma caman ou bien ne bɛ dalen bɛ so kɔnɔ n bɛ réfléchi n kan ka na ɲɛnajɛ min na n kan ka kuma min fɔ n b'a ɲini n'a sɔrɔ dɔ bɛ n bolo n b'a puruti ɲɔgɔn na k'a fara fara ɲɔgɔn kan dɔɔni fo ka na donc réfléchi a ma nɔgɔn a ka jugu hakili ma a ka jugu hakili ma trop tɔw yɛrɛ k'a faamu voilà. mais Gimba Gimba junior numéro 3 de ye dɔn 1 bɛ yen nɔ 2 bɛ yen nɔ mais est ce que i n'olu tɛ ka ɲɔgɔn sama sama tɔgɔ nɔfɛ wa. Bon an kɔni an bɛ ka ɲɔgɔn sama tɔgɔ nɔfɛ mais Ala ta de ye tɔgɔ ye Ala ta de ye sanga ye fɛn bɛɛ n'a waati de don n'o tɛ an bɛɛ ye jɛ kɛ ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ an bɛɛ ye waati kɛ ɲɔgɔn kan tɛmɛ o bɛɛ y'a sɔrɔ an fɛnɛ bɛ nin étape la o fɛnɛ tun b'o étape la mais Ala n'Ala ye sanga d'i ma waati o waati fura t'a la a bɛ kɛ ne kɔni tɔgɔ bɛ na mais dɔɔni b'a jɛ halisa a bɛ Ala de bolo Ala i ye tɔw lajɛ fɛnɛ lajɛ dɛ buwakɔrɔba i bɛ sanfɛ i tulo b'an na i ɲɛ b'an na a lajɛ dɛ n'i ma tɔgɔ d'a ma ka sanga d'a ma bɛɛ ko an sɛgɛn na dɛ n'a fɔra ko debi dugu jɛla koyi ka musow sɔrɔ ka denw sɔrɔ n'a fɔra k'an ma se ka tɔgɔ sɔrɔ Gimba national yɛrɛ kɔni o kɔni lafiya b'a kan sabula a bɛ taa fara jafa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ n'a fɔra k'an ma se ka tɔgɔ sɔrɔ an ma se ka foyi sɔrɔ ko halisa an de b'a kurutu la jagata kolo ni fɛnw sanfɛ an bɛ wuli cɛ b'a kalama ne ka jagata bila so parce que ne b'a dɔn ni ne nana n'a ye yan Fatimu tun bɛ ne gɛn ka segu o tuma a kana bɔ ka ne ta lajɛ dɛ an ka boli tɛ bɔrɔ kɔnɔ k'a sɔn voilà. mais i ni Gimba kɔrɔba ka adamadenya bɛ cogo di. Gimba kɔrɔba kɔni maa don ni ne y'a ye ɲɔgɔn ye a bɛ girin kan a b'i fo a bɛ courage don i la tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔya b'a fan fɛ trop parce que dɔw bɛ n'i ko k'u ka di k'i b'i tɔgɔ da o la a man d'u ye ne yɛrɛ a camanba ye a tigi yɛrɛ ko munna i b'i tɔgɔ da n na a b'a sɔrɔ a man d'u ye mais o tɛ o hadamaden mɔgɔ t'i diya bɛɛ o mɔgɔw de bɛ na n'i ye dɔɔni dɔɔni mais n'i ye jugu dɔ la o fana b'a fɔ ka taa di i b'a dɔn bi hadamadenya surtout hali ni araɲɛ tɛ mɔgɔ min kɔnɔ ni action fosi n'a fɛn n'a bɛ engrais depuis don min ne ni Gimba kɔrɔba ye ɲɔgɔn ye ne ko ne ye Gimba numéro 3 ye a yɛrɛ sina k'i bari ne la a diyara ye trop a content na a ko c'est bien mais ko ne ka to ka taa ka so mais tiɲɛ yɛrɛ la depuis n y'a ye ɲɔgɔn dɔ fo don min ma deli ka s'a fɛ yen parce que ne filɛ tiɲɛ na ne bɛ maloya parce que n'i bɛ taa caman fɛ yen u b'a fɔ k'i bɛ taa fɛn ko la ou bien ko tɔgɔ b'a tigi la i bɛ taa k'a k'i dɛmɛ fɛn ninnu bon tiɲɛ na ne bɛ maloya olu la petit Gimba numéro 1 non vraiment ne b'a fo a delila ka fɛn kɛ n ye n t'a sara sɔrɔ Ala ka n'a bɛɛ sara tiɲɛ na ale kɔni juguya t'a fan fɛ foyi t'a fan fɛ i mana fɛn o fɛn a b'a k'i ye non vraiment n b'a fo merci. ayiwa aw tɛ ci ya aw tɛ se arapu ninnu na. arapu wa tiɲɛ na ne dɔ k'o la dɛ. bon an ni Hindu de ka di. Hindu de ka di yan. voilà sunɔgɔ ne dɔ kɛ arapu la dɛ. ne dɛsɛra de. kana dɛsɛ. ayi Belko ne ka plateau in kan mɔgɔ tɛ dɛsɛ koyi. mɔgɔ tɛ dɛsɛ. an bɛ segin ka na o arapu yɔrɔ nin na o. ne tɛ pressé o. donc ça veut dire n'i y'a faamu sisan donc an bɛna ci quoi. a bɛ ci. mais jɔn bɛ biti k'a la. n yɛrɛ kɛ n bɛ yan n fɔrilen ba de don o la. don biti kalan k'a la an ka taa fɛ. an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ayi ne arapu yɛrɛ n tɛ pressé o. n tɛ ɲinɛ fɛnɛ. Belko comédien filɛ nin image ɲuman t'aw la dɛ tɔgɔ duman yɛrɛ tɛ fɔ aw ma dɔw ko yɛlɛkonikɛlaw dɔw b'a fɔ k'aw ye manamanamɔgɔw ye a bɛ dɔw ka furuko kan a bɛ aw ka fɛn aw ka ko nafama caman kan mɔgɔ minnu b'o kuma ninnu fɔ aw ma conseil jumɛn de b'e bolo ka d'olu ma mɔgɔ minnu b'a fɔ ko comédie ye manamana ko dɔrɔn de ko sɛbɛnna ko tɛ. bon Fatou merci. n bɛ segin ka kuma kan n kun y'a fɔ ka tɛmɛ. bon n y'a fɔ ten an ka baara in walayi bɛɛ se ka kɛ parce que n'i y'o fɔ ne ɲɛna k'a y'a manamanamɔgɔ ye ou bien k'a bɛ manamanako de kɛ la parce que mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen n'i y'a fɔ i ɲɛna dɔrɔn kuma dɔ la yɛrɛ i de bɛ mɔgɔ la k'i présenter k'i ye comédien ye ne taara fɛngɛ la
a tɔgɔ assemblée la a ye fɛn k'a la wa papier bɛ dilan yɔrɔ min sa wa nationalité bɛ dilan yɔrɔ min na o tɔgɔ di tribunal wa tribunal o tribunal la ne taara an ka tiɲɛ ɔ k'i tɔgɔ ne ye tɔgɔ fɔ k'i bɛ baara jumɛn kɛ mun ye comédien i tɛ baara ɲuman fɔ mɔgɔ ɲɛna de patron mun ye comédien ne ko ne artiste comédien n'o de kalan n'o de kalan bon ne m'a su n'o de kalan o de ka di ne ye bon fo mɔgɔ dɔw k'o de faamu bɛɛ n'i ka baara dɔ diɲɛ kɔnɔ parce que diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn layɛlɛ de i y'a faamuya diɲɛ yɛrɛ kulo ni yɛlɛ de mɔgɔ dɔw bɛ ka ɲɔgɔn layɛlɛ mɔgɔ dɔw fana bɛ k'a d'i ma bon mɔgɔw fana bolo ko an comédien bɛ nɔrɔ mɔgɔ la i n'a fɔ n dɔgɔnin y'a fɔ cogo min na ka nɔrɔ mɔgɔ la i b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ fɛn b'a bolo mais i b'a sɔrɔ i ka d'a ye mais i yɛrɛ bɛ maloya ka taa fɛ yen parce que n'i tɛ ka taa fɛ yen u b'a fɔ ko non ko nin yɛrɛ a tɛ foyi la dɔrɔn nin bolola wari de ka d'a ye k'a sɔrɔ o tɛ mais donc n'i kɛra artiste ye an mago bɛ dɛmɛ de la bɛɛ mago bɛ dɛmɛ de la donc ni mɔgɔ y'a mɔgɔ lankolon ye an b'o to yen de i y'a faamuya a b'a fɔ parce que n'i ka baara ka di ka ban i b'a kɛ de donc ne kɔni bɛ n ka comédie kɛ hali sini. faamuyali sɔrɔ la Gimba kumakan jumɛn de b'i bolo ka fɔ mɔgɔ ninnu ye. Bon vraiment o ka o kuma o ka di ne ye parce que an ye mɔgɔ lankolon ye an ye yɛlɛkonikɛla ye an tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye mais et pourtant an tɛ taa maa si sɔrɔ a fa n'a ba kan k'i fa ni ba nin i t'a ye carré kɔnɔ fa ni ba nin na donc mɔgɔw man kan mɔgɔw tɛ kelen ye an de bɛ se ka jɔ président ɲɛna ka kuma piya kosɛbɛ an de bɛ se ka jɔ ministre ɲɛna ka kuma piya a bɛ se k'o kɛ o olu bɛ se k'o kɛ a bɛ se k'o kɛ dɛ bon an ka baara mɔgɔ lankolonya tɛ mais u b'a jateminɛ ko mɔgɔ lankolonya or que o tɛ an de bɛ jɔ président ɲɛna k'a fɔ piya ka tila ka président fɛnɛ tan a banna wa a yɛrɛ b'i yɛlɛ quoi n'o kɛra dɛ voilà o kɛra an b'olu fo u ka dɔ fara a kan halisa an kana kɛ mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ mais dɔw den b'an bolo u b'a dɔn k'an ye mɔgɔ ɲɛnama ye baara se ka maa kɛ maa lankolon i yɛrɛ de b'i kɛ maa lankolon ye donc ala ka hakili ɲuman d'an ma. amina yarabi ayiwa an ka wagati koronna émission sera a kuncɛyɔrɔ la teliya labɛn ko conseil jumɛn de b'e bolo fitinin minnu bɛ ka wuli ka don comédie la k'a di olu ma. ma faamu. conseil min b'i bolo minnu fana bɛ ka wuli ka don comédie la aw kɔfɛ ka d'u ma. bon conseil min bɛ ne bolo mɔgɔ b'a fɛ ka don comédie la o tɛ bon comédie kɔni a fɔlɔ-fɔlɔ a ka diya i ye o tɛ tiɲɛ parce que baara fo baara kanu ka k'i la fo baara ka diya i ye parce que ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ-fɔlɔ tellement que yɛlɛko ka di ne ka mɔgɔ layɛlɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne taara Sikaso ne ka si fɔlɔ dun u y'a fɔ ko bɛɛ ko k'a ma nɔgɔn dɛ n ko tiɲɛ n ka kanu ka di ne ye ka di ne ka si donc tellement talent bɛ ne la mais mɔgɔ t'i yɛrɛ fɔ walayi mɔgɔ t'i yɛrɛ fɔ bon mɔgɔ dɔw i b'a sɔrɔ a bɛ se yɛlɛko ni fɛnw la mais plateau la i b'a sɔrɔ kuma ma nɔgɔ a ma ya donc a y'a ye vraiment courage bɛ ne la a taara ni ne ye mais i b'a kalama ne ye baara kɛ dɛ mais k'i ma i b'a kalama mɔgɔ dɔw tɛ nin gosi la mɔgɔ dɔw tɛ nin gosi yɔrɔ mais walayi a don ne kɛɲɛ la de gosi la fo de sen bɛ yɛrɛ donc a ma nɔgɔn mais ne jiginnen non vraiment n ko n bɛ bɔ a la mais n tilala ka yɔrɔ n ko tɛ donc n ko y'a siɲɛ fɔlɔ de donc n ye n jilaja hali bi fo ka na bi sɔrɔ vraiment n bɛ se k'a fɔ n ye wari sɔrɔ a la walayi n ye nafa sɔrɔ a la village caman bɛ yen n t'u dɔn yɛrɛ n ye place caman ye à travers dɛmɛ comédie n ye prise kɛ ni mɔgɔ ye n yalala n bɛ artiste ba caman dɔn tu vois u si m'u yɛrɛ fisaya ma donc comédie a ka di bon n'i bɛ don a la fana a kɔni a ma nɔgɔn courage don f'a ka diya i ye fɛn fɛn n'a kanu b'i la a bɛ diya i ye mais n'a kanu t'i la kɔni a to yen parce que kan'a fɔ k'i b'anw ye ko parce que k'an b'a la k'an bɛ ka fɛn sɔrɔ a la k'i fana bɛ don a la k'i bɛ don a la n terikɛ n terimuso a to yen. ayiwa Gimba conseil jumɛn de b'i fana bolo. bon a bɛɛ ko y'a bɛɛ fɔ ka ban baara kɔni n'a kanu t'i la a kɛli ma nɔgɔn donc n'a kanu b'i la i bɛ se k'a kɛ n tɛ bɛɛ se ka jɔ jama yɛlɛ ka mɔgɔ la yɛlɛ dɛ a ma nɔgɔn minnu b'a fɛ ka don a la ala ka hakili ɲuman d'an ma ala k'a kanu don dusukun na ala k'a ɲa k'a d'an bɛɛ ma merci. ne jɔ dɛ n bɛ taa tigi tɔgɔ fɔ n terikɛ dɔ bɛ yen ale siɲɛ fɔlɔ jela Segu ale taara cɛ kɛ mais walayi a tilalen a kɔni ye kusi kun ɲinginnen don mais an ɲininka an ko a ma ko sala ko i suna de kɛ wa ou bien i don de kɛ ko cɛ k'ale t'a dɔn k'ale ye mun yɛrɛ kɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la a don cɛ a ye bo kɛ mais n t'a tɔgɔ fɔ quoi. a ka ɲi n ko tɛ sutura la. ayiwa cɛ bɛɛ b'a la o ye parce que n'i kɔnɔ mɔna a ma nɔgɔn awɔ wo n'i ye jama yɛrɛ ye kɔni n'i donna n'i ye jama yɛrɛ ye a bɛ k'i n'a fɔ i ka sigi kɔ de walayi i se ka taa i se ka sigi a ma nɔgɔn donc i bɛ ala de minɛ sa k'i jɔ sa a banna i bɛ dɔ fɔ
i y'a fɔ mais n'a tigilamɔgɔ jiginna a kɛnɛkala de wosira wa a ɲɛ de bɛ wosi wa lo bɛɛ ka wosi cogo don ne ta kɔni kɛnɛkala de Allahu akbar ayiwa an tɛ yɛlɛ an ka yɛlɛ an bɛ segin tarawele bɛli kɔnɔ ayisa an ka daminɛ la sa ayi an bɛ kɛlɛ de i m'a daminɛ kuma na fa bɛ la ngo de maakɔrɔba de n bɛ kusigi tigɛ tɛmɛ n'a ye an ka daminɛ bɛli kɔnɔ ok sisan ne bɛnkɛ dɔ de bɛ yen ale tɔgɔ ko Hama bon san dɔ la Baba Jariso ye billet tigɛ u ye k'u bɛɛ ka taa Makan bon ne bɛnkɛ a content na joie a ma deli ka se Makan bon sisan u mɔgɔ 4 don u bɛɛ taara Makan u taalen Makan u ye Makan étape bɛɛ kɛ donc fo kana se mɔgɔw bɛ se k'u kunkolo don yɔrɔ min na mais parfum sama quoi bon cɛ yɛrɛ la kɔni ale bɔlen don mais ale fana tɔmɔ ka jan ne tɔmɔ ye ya mais ale ɲɛdani ka misɛn mais kunkolo tɔ ka bon sisan ale terikɛ 2 bɛɛ passera ale nana dɔrɔn ale y'a kunkolo biri ka kasa sama kasa jara ale kunfɛ ale hakili bɔra a kunkolo kɔ ka sin ka taa kunkolo to o kɔnɔ in ten sisan ale b'a fɛ ka kunkolo in labɔ quoi et kunkolo tɛ ka sɔn cɛ a bɛ k'i puruti a bɛ k'i pɛgɛ donc sisan nɔ mɔgɔw sina ka na dɔrɔn k'a ta gosi ma k'a sama k'a bɔ parap k'a sama ka bɔ dɔrɔn ne fa ala farali kan koyi a ye bɔ yen dɛ ala farala kan cogo di n'aw kuma ɲɛnama ne tun bɛ saya cogo di ala farala kan cogo di an bɛna sa manamana ko la ayiwa Gimba an b'i bolo la vie i b'a dɔn numu tiɲɛna numu ka di ne ye numu ka di ne yɛrɛ mais numu filɛ n'a ale hakilila k'ale bɛ kɛ o y'a sɔrɔ i n'a fɔ fila tellement que numukɛ dɔ b'an ka yɔrɔ la ne sinankun de don ko Amadu kɔnɔdimi dɔ de tun b'a la a ye diɲɛ dɔgɔtɔrɔso bɛ yaala ka dɛsɛ ja bɔbɔw ka dɔgɔtɔrɔso bɛ yen i b'a dɔn olu bɛ wulu ni baganw de furakɛ an y'a ta ka taa n'a ye mais ne ma sɔn ka jɔ ne ye jɔ finɛtiri la k'u lajɛ bon de b'a donna u ko cɛ ma k'an nana ko k'a kɔnɔ opérer parce que an ye diɲɛ dɔgɔtɔrɔso bɛɛ la k'an ma se ka fɛngɛ bɔbɔkɛ kɔkɔlenba sina ka bɔ wɔrɔ o kɔni o ka dɔgɔ mɔgɔ an bɛ dɛsɛ fɛn na wa n'a kɔni sera yan bana kɔni a bɛ nɔgɔya a kana yɔrɔ yɛrɛ a y'a sigi a y'a sigi banabaatɔ kɛrɛfɛ chambre min fɔra a ye don n'a ye u donna n'a ye k'a da ye k'a da u ka banabaatɔ fɛn sanfɛ sa k'a ja bɔbɔkɛ de bɔra ka taa chambre dɔ kɔnɔ ka bese ta ka tɛmɛ ka don ne banabaatɔ kan somɔgɔw don ye bɔbɔkɛ sina a y'a hakili sigi a ka cɛ kɔni a bɛ bɔ nin na ni ala sɔnna a ma bara kɔni o t'a fɛ ka bere a bari ni a hakili sigi somɔgɔw bina ka jatigɛ o y'a sɔrɔ ne jɔlen bɛ finitiri la ne kɔni n ko bi ta kɔni a mana kɛ min an b'a ye a taara cɛ dalen sɔrɔ ka pikɛsi dɔ de ta ka na ka cɛ disi lajɛ k'a gɛn la ka cɛ kɛri bɔ ka wulu kɛri ta k'o remplacer a nɔ la ka cɛ datugu cɛ ka bana de nana ban kalo 1 kalo 2 an sigilen bɛ gɛrɛn na dɔrɔn cɛ nana tɛmɛ ne la ne y'a dɔrɔn ko Amadu ko bana nɔgɔyara ja a tɛna se ka kuma bilen n ko Amadu ko kuma i tɛ kuma bi yan n ko numu ye maalankolon den ye ka sina k'i kanto n ko n ko kuma n ka cɛ mun bɛ yen n ko kuma na sa cɛ kɛra wulu ye ja o ye wulu kɛrɛ de don a la Gimba ne ba an tɛ ɲɔgɔn bonya ayiwa Belko kumakan laban jumɛn de b'i bolo teliya la ka lase an filɛbagaw ma n'i ka fanu ma bon tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ fanu fo m'an filɛbaga bɛɛ fo vraiment kunnafoni Mali kunnafoni TV vraiment merci à vous k'an wele ka na nin kɛnɛ sanuman in kan vraiment an b'a fana fo parce que n'i y'a mɛn ko anw bɛ dɔn anw bɛ ye a sinon n'i tora so kɔnɔ mɔgɔ t'i ye dɛ n'i ko k'i ye stade k'i sigi so kɔnɔ n ka cɛ min ye dɛ vraiment Mali kunnafoni TV m'a fo hali bi ala ka nafa di aw ma hali bi ka barika don aw ka baara la ka aw c'est-à-dire k'aw bolo mɛn aw ka baara la vraiment n bɛ dugawu k'aw ye vraiment merci Gimba kumakan laban jumɛn de b'i bolo ka lase i ka fanu ma n'an filɛbagaw ma ne bɛ n ka fanu fo olu minnu bɛ to ka lajɛ réseau Mali kunnafoni kan donc an ka yɛlɛ an b'aw deli aw ka abonné an ka page kan pour que an ka fɛn bɛ se ka sanga sɔrɔ a bɛ se ka jama sɔrɔ a bɛ se ka nafa ladon cogo min an mago b'o de la donc aw ka abonné vraiment an ka foli bɛ aw yɛrɛ ye
aw mun y'an wele ka na n'an wele waati o waati an bɛna ka wele kan jaabi an tɛ ban o ma an b'aw ka bilala san kalo 12 aw ka baara ala k'aw bolo bɛɛ ala ka si ni kɛnɛ ala k'o d'an ma labanko ɲuman ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma ala kana aw dimi ɲɔgɔn kɔrɔ ala kana janfa bɔ an ɲɔgɔn cɛ ala ka si ni kɛnɛ labanko ɲuman d'an ma o de bɛ ne bolo ka s'aw ma ayiwa aw bɛ ci wa ou bien an ka yɛlɛ fɔlɔ wa ou bien aw bɛ ci wa sisan kɔni e sara fɔlɔ ne sara fɔlɔ e ko endu sisan aw bɛ ayi de jɔ dɛ e bɛ dɔnkili da wala dɔnni bɛ kɛ jeli komi ne bɛ foroya la problème t'a la awɔ e ka dɔnkili da e ko wala ne bɛ kɛ jeli an ka taa awɔ an ka taa fɛ mali kunnafoni dɛ a pasa da jɔna an ka tehiti mejanu hamera badahe belle jantuliye janne ba fekaye commando je commando aunga tele ko tele mali kunnafoni anga mali kunnafoni ala ka sini kɛnɛya d'aw ma ala ka bolo m'aw ka baara la ala k'aw kisi na figiliw tɔɔrɔ ma ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye Gima ne bolo ko dɔnkili da cɛ yɛrɛ la e kun bɛ sa kɔngɔ la komi Gima tɛ se bɛli ko an ka taa an b'i bolo ale bɛ se ayi ne kɔni jeli bɛ taa kɛ jeli ye sa an ka taa parce que kunya fana ka nɔgɔn ne ma dɔɔni parce que o ye n ka baara ye ou bien an ka taa n bɛ ala fo ka ala barika da Mali kunnafoni TV m'aw fo k'aw barika da e Fatumata n'i fo k'i barika da an tɛ kulo bɛɛ la dɛ Fatumata ne kulo i la Fatumata i kulu bali kulu bini ka kara i bina kulu kan kara Fatimu Fatimu yani k'i barika da mi fa ni ba de barika da a barika fa ye a barika i ba ye ko barika de bɛ barika den wolo ko fɛn dɔ bɛ yen k'i n'i y'a ye k'u k'a ka girin ni magara la i b'a sɔrɔ a ka fɛgɛn fɛn dɔ fana bɛ yen ni magara la k'a ka fɛgɛn ni magara i b'a sɔrɔ fɛn belebeleba don Mali kunnafoni TV fɛn belebeleba de don ala ka barika don Mali kunnafoni TV la ala ka an ɲɛ mɛn ɲɔgɔn na amina voilà merci ayiwa aw filɛ nana an ka wele jaabi a diyara n ye ala k'an sigi nin kɛnɛ in ɲɔgɔnna caman kan siɲɛ wɛrɛ n'an b'a wele o ka sɔrɔ belebeleba farala kow kan ala k'o kɛ ayiwa an filɛlibagaw nin kun ye aw balimamuso Fatumata bɛli ko janfa ma daminɛ depuis sisan ni e ye arrange sɔrɔ e tina ayi sabala ka to ka na an ka wele jaabi an ka téléspectateur la yɛlɛ sa ou bien ala sɔnna ma a bɛ kɛ ayiwa an filɛlibagaw nin kun ye aw balimamuso Fatumata Kulibali ni aw ka émission an ka yɛlɛ de ye ni masa Aramani ma an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛw la nin kɛnɛ kelen kan aw bye bye